Ma ŋɔni ka ma wara ma ko kabako fɛnjugu. Karamɔgɔw, aw ni ko aw dan. Karamɔgɔ Moribo Jalo ka bɔ Joyilakaw, radio mara dɛmɛ na kɛnbɛ ka wele bila donso den n'a ba, soma den n'a ba kelen kelen bɛɛ. San o san, a ka san yɛlɛma ɲɛnajɛba min bɛ kɛ ɲinan ta, a sera tuguni. A bɛ kɛ don kelen pe, mɛ kalo tile 28, Joyilakaw fɛ yen, Tripano kin na. Wele bilalen don donso den n'a ba, soma den n'a ba, karamɔgɔ Moribo Jalo kanubaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ani dusukɔni yɛrɛ fana kanubaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Nin su belebeleba in, a bɛna laɲɛnamaya karamɔgɔ Seguba Tarawele, mabakaw ka kɔnɔba afuden kɔnɔ. Ale tɛ maa dogolen ye Joyila, ale mara kɔnɔ, mara dɛmɛ ale. Ni maa min mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la, karamɔgɔ Moribo Jalo, ale ka nɛgɛjuru sira o filɛ: 73 22 31 45. Ne b'a fɔ o kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, aw ni ko aw dan sɔgɔ, aw kan bɛn mɛ kalo tile 28, Joyilakaw fɛ yen, Tripano kin na. E ma ŋɔni ka ma wara ma ko kabako fɛnjugu. Fɛnjugu.